an cɛ patɔrɔ sama ko e de y'a ne ka misi ninnu gɛn ka bɔ yan fɛ wa ne y'u gɛn kɛ nka e ka misi kun tɛ foro la a denmisɛnnin ninnu y'a fɔ ɲɛna ko e y'a gabakuru fili ne ka misi ninnu ma i b'a dɔn parce que e yɛrɛ filɛ komi e de don dɔrɔn e dɔ dɔn tɛ n da nin kun kɛra mɔgɔ wɛrɛ ne tun bɛ a tigi fo ka den fara mais e dɔ ne tɛ foyi fɔ e dɔ dɔrɔn o y'o de f'i ɲɛna ne tun bɛ a tigi fo ka den fara walahi komi e ka bɔ o de la ne tɛ kuma n'o tɛ ne tun y'a sɔrɔ walahi ne tun b'a tigi ɲɛmɔgɔ den kari a b'a ye walahi ne tun b'a tigi fo ka den yɛrɛ de Amadu i bɛ k'i den ka ne dɔgɔya de wa e tɛ parce que e yɛrɛ filɛ e ka bon tɔgɔ min na foyi ti k'e la dɔrɔn n'o tɛ i bɛ ka n dɔgɔya i bɛ tila ka n bɔgɔ tuguni Amadu o tɛ sa e ka misi kun tɛ foro la wa ne bɛ k'a ɲɛ f'i ye dɔrɔn de na e kun tɛ walahi na ne kun y'a tigi sɔrɔ komi e don ne tɛ kuma dɔrɔn i bɛ k'i den ka ne bɔgɔ n kɔnɔ n bɛ n ka tɛ assurance i b'i den ka min bɔgɔ ayi ne t'i kɔnɔ dɛ